Mali mana kan bɔ, ɲɛta kɛlɛba don, an bɛɛ b'an cɛsiri ka layidu timɛ. So haju ŋaniya kelen, farafinna kelenya, jugu mana kun bɔ, kɔnɔna o kɛnɛma, bɛɛ ka wuli k'i jɔ, saya ka fisa malo ye, farafinna faso Mali, jɔnjɔn in ko hɔrɔnya bɛrɛ, farafinna n'an faso Mali, kɛlɛ in ko kelenya kɛlɛ, Mali tile bɛ bi, Mali tile bɛ sini, jigiya foro funtira kayira, denw hakiliw latigɛra pewu pewu. Allô, monsieur Kanouté, bonsoir, j'espère que ça va. J'ai vu sur votre page l'idée de faire un challenge autour de l'hymne national. C'est une très bonne idée parce que, en fait, les lectures qu'on est en train de faire de l'hymne national, c'est une très belle initiative, mais honnêtement, je pense qu'il y a un problème de rythme et que la manière de chanter, c'est, en fait, ça doit aller ensemble. Si chacun essaye d'adopter son rythme, ça ne fonctionnera pas. Si on change des mots, ça ne fonctionnera pas. L'hymne national est la manifestation même de l'unité nationale. Le fait de se mettre ensemble, de chanter ensemble comme une seule personne, c'est ça l'objectif. L'explication en bambara, a y'a fɔ cogoya min na, muso y'a fɔ cogo min, o de don. Mais a ye yɔrɔ dɔw bɛ yen, je pense que ça, c'est, il manque de précision. Hein. A y'a fɔ yɔrɔ min na ko Mali mana kan bɔ, o ye tiɲɛ ye. Mali mana kan bɔ, ni Mali y'a kan bɔ, ni Mali mankan bɔra, n'a y'a kan bɔ, Mali mana kan bɔ, ɲɛtaga kɛlɛba don, ni ɲɛtaga kɛlɛba don sera, an bɛɛ b'an cɛ siri, an bɛɛ b'an cɛ siri, an bɛɛ bɛ taa layidu timɛ, an bɛɛ b'an cɛ siri ka layidu timɛ. O ye a da a dakun fɔlɔ ye. A bɔ yen ko so kelen, haju kelen, ŋaniya kelen, a y'o min fɔ, o de don. So, haju, ŋaniya kelen. So kelen, o y'an faso ye, o ye Mali ye, an bɛnn'o de la. I kɛra kɔrɔbɔrɔ ye, i kɛra bamanan ye o, i kɛra fila ye o, i kɛra dɔgɔnɔ ye o, i kɛra maninka ye o, i kɛra kasonka ye o, i kɛra miyanka ye o, i kɛra bɔbɔ ye o, i kɛra sinafɔ ye o, i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye, so kelen, so kelen de b'an na. An bɛɛ faso kelen de b'an na, faso fila t'an na, o ye Mali ye. Haju kelen de b'an na, o de ye ka fara ɲɔgɔn kan. Ŋaniya kelen de b'an na, o de ye ka taa ɲɛfɛ. Anw tɛ se ka foyi kɛ fɔ an ka sɔn k'a fɔ so kelen y'an bɛɛ de ta ye. Fo an ka sɔn de ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye, so kelen. Fo an ka sɔn kelenya de ma so kelen in kɔnɔ, ka kelenya lasabati so in kɔnɔna la. O kelenya ni o fara ɲɔgɔn kan kɔnɔna la, an bɛ ɲɛtaga la sabati. O de y'a to a fɔ so, haju, ŋaniya kelen. O la, an ti dan Mali ma dɛ, an bɛna farafinna yɛrɛ de ɲini sisan k'o fara ɲɔgɔn kan. So, haju, ŋaniya kelen, farafinna kelenya, farafinya, farafinna kelenya, anw de bɛna kɛ o sabatibaga ye. O la, an kan k'o ɲini, k'o dɔn, k'o bila an ka laɲiniw kɔnɔna la. Ko jugu mana kun bɔ, ni jugu y'a kun bɔ, jugu mana kun bɔ, kɔnɔna wo kɛnɛma. Dɔw y'a fɔ ko kɔnɔna walima kɛnɛma. Non, walima tɛ. Dɔw y'a fɔ ko kɔnɔna wali kɛnɛma. Ayi, wali tɛ. N'a ye wali don a la, rythme bɛ tiɲɛ. Kɔnɔna wo kɛnɛma, a bɛ ta ka bila cogoya min na, i bɛ se k'i sen dɔn ka bɛn n'a ye, walima i bɛ se ka fɛn dɔ bugɔ ka bɛn n'a ye, i b'a ye a bɛ bɛn a ma. Mais n'i ye wali ma ta dɔrɔn a ti bɛn, n'i ye wali ta dɔrɔn a ti bɛn. O la mɔgɔ min y'a baara kɛ, u y'a lajɛ de ka sɔrɔ k'a kɛ. O la ni jugu y'a kun bɔ, kɔnɔna wo kɛnɛma wo, o de fɔtɔ don. O la ni jugu y'a kun bɔ k'an bɛ mun kɛ, o b'a sɔrɔ an ye min fɔ an y'o kɛ. O b'a sɔrɔ an sɔnna so kelen ma, so in ti fara. Dɔ t'a fɔ ne bɛ Kidal, anw b'a fara, an b'a fara ka bɔ an na. Dɔw t'a fɔ anw ye pays dogon ye, an b'a fara ka bɔ an na. Dɔw t'a fɔ an ye Kayikaw ye, an bɛ so in fara. Farabaga tɛ so la, o b'a sɔrɔ an sɔnna so in kelenya ma. N'a ye kelenya la sabati so in kɔnɔ, o b'a sɔrɔ an ye fara ɲɔgɔn kan, an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye. O la o b'a sɔrɔ an bɛ ka ɲɛtagakun sabati. Ni jugu y'a kun bɔ o la, an bɛ mun kɛ? An bɛɛ bɛ wuli k'an jɔ. Mun na? Baw saya de ka fisa ni malo ye. Anw y'o de fɔ, anw sigilen don o de kan. Saya ka fisa ni malo ye. Malo ye mun ye? Du in faralen ɲɔgɔn kan k'a di anw ma, dugukolo ma tigɛ ka bɔ a la. Ni anw y'a tilalen ta k'a di an denw ma, anw malo la dɛ. Ko ka dɔ kana fɔ ko anw ye Kidalikaw ye, anw b'an fara ka bɔ aw la, walima dɔ kana fɔ ko anw ye n t'a dɔn Kayikaw ye, anw b'an fara ka bɔ aw la, walima dɔw kana fɔ anw ye dɔgɔnɔw ye, anw b'an fara ka bɔ aw la. O ye an ka so kelen, o ye a sigikan de ye, o y'a a bɛnkan de ye. N y'o de fɔ. O la haju kelen, kelenya ka sabati so in kɔnɔna la, so ka to kelen na, wa kelenya fana ka sabati, an bɛɛ ka kɛ kelen ye, bɛɛ minɛcogo ka kɛ kelen ye, bɛɛ bonyacogo ka kɛ kelen ye. O la jamakulu min bɛ so in kɔnɔna la, olu ka ɲɛtagakun ka sabati. Ni jugu y'a kun bɔ o la, an bɛɛ bɛ wuli k'an jɔ. N'an bɛɛ wulila k'an jɔ, an bɛ mun kɛ? An bɛ layidu in timɛ. Ko ni jugu ye a kun bɔ, an bɛɛ ka wuli k'an jɔ, baw saya de ka fisa ni malo ye. Saya de ka fisa ni malo ye. Ni an m'an ka layidu timɛ, an malo la dɛ. O la an k'an hakili to o yɔrɔ la. O kɔfɛ u bɛ mun fɔ? Ko farafinna faso Mali. Muso in y'a fɔ ka ɲɛ dɛ, farafinna faso Mali. Bawo dɔw bɛ k'a fɔ de siɲɛ fila ko farafinna n'an faso Mali, o tɛ fɔ siɲɛ fila dɛ. Siɲɛ fɔlɔ ye farafinna faso Mali. O la farafinna faso de ye Mali ye. A kuma bɛ se ka bonya hakili ma, nka n'i ye farafinna ta k'a lajɛ, farafinna fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ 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 kɛra yɔrɔ min na, ni an ye Égypte ta ka bɔ a la, a bɛ bɛn Mali de ma. L'Empire du Ghana, Mali b'a kɔnɔ. Farafinna fanga sabatiko fɔlɔ min kɛra, ni o ye Ghana masa fanga ye, Ghana masa fanga kɔnɔna na, Mali tun b'a kɔnɔ. O bɔlen kɔ yen, Manden masa fanga kɔnɔna na, Mali tun b'a kɔnɔ. O bɔlen kɔ yen, kɔrɔbɔrɔw ka masa fanga kɔnɔna na, Mali tun b'a kɔnɔ. Farafinna faso Mali, a bɛ fɔ ten de. Farafinna faso Mali, ko jɔnjɔn in ko hɔrɔnya bɛrɛ. Jɔnjɔn ye mun ye? Jɔnjɔn in ko hɔrɔnya bɛrɛ. Jɔnjɔn de b'an bolo, jɔnjɔn in bi kuma de. A b'i n'a fɔ n'i ko ko cɛ in ko, muso in ko, nin fɛn min filɛ n bolo, nin fɛn in ko, jɔnjɔn ye mun ye? Jɔnjɔn ye drapeau de ye. Ko jɔnjɔn in bɛ kuma de, jɔnjɔn in ko mun? Jɔnjɔn in ko hɔrɔnya bɛrɛ. Jɔnjɔn ye bamanankan de ye. Fɔlɔ, ni kɛlɛ kun binna dugu kan, n'an taara kɛlɛ bin dugu kan, an bɛ dugu ci. N'a ye dugu ci, an bɛ dugu masakɛ ka guloki, an b'o bɔ k'o turu bɔbere la. An bɛ bɔbere cɛ ci, bɔ cɛ cilen, an bɛ bɔ cɛ ci ka dugu masakɛ ka guloki don bɔ cɛ cilen na k'a di dugu mɔgɔ dɔ ma. A tun bɛ di mɔgɔ min ma, olu tun ye jɔnw de ye. Olu de tun b'o guloki in minɛ. Ni olu y'o o guloki minɛ, u bɛ bɔbere cɛcilen na. Anw min ye dugu ci, an bi bila u ɲɛ, u bɛ bila an kɔ, an bɛ taa an ka dugu kɔnɔ. Bawo an b'u ka dugu mɔgɔw, cɛ ni muso, denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔ, an b'u bɛɛ bɔ k'u kɛ jɔn ye. U bɛ bila anw kɔ, anw bɛ bila u ɲɛ, anw min ye dugu ci, anw bɛ taa an ka dugu la. O de y'a to ko kɛlɛ de bɛ manden ci, ko kɛlɛ de bɛ manden jɔ. O la, anw bɛ dugu cilen, a cɛ n'a muso, a denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba, an b'a bɛɛ bɔ k'a kɛ jɔn ye. Nka o mɔgɔ ninnu, o jɔn ninnu cɛla, bɔbere cɛcilen na, u ka masakɛ ka guloki bɛ don o la. O ni anw ka dugumɔgɔw ye an natɔ ye, guloki bɛ an bolo bɔ cɛcilen na, u b'an ye kabini yɔrɔ jan fɛ, kabini fɔlɔkɔ bɛ wuli. U b'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ ɲɛna an bolo. O de tun ye kɛlɛ ɲɛli taamasiyɛn ye. Hali sisan bamanankan na, a bɛ fɔ ko i kana an ka du don bɔ cɛcilen na. I kana an ka du don bɔ cɛcilen na, kɔrɔ de b'a la. A bɛ maloya de kofɔ, a bɛ kɛlɛ tiɲɛni de kofɔ. O la, o tun bɛ di mɔgɔ min ma, a tun bɛ fɔ o fɛn in de ma ko jo. Nka jo min kun don, o guloki in kun ye jo de ye. Nka jo min kun don, hɔrɔn kun t'a a minɛ dɛ, jɔn de kun b'a minɛ. O jo in, hɔrɔn kun t'a minɛ dɛ, jɔn de kun b'a minɛ. Bawo o b'a sɔrɔ duguden bɛɛ kɛra jɔn ye. O a fɔra o de ma ko jɔnjo. Jɔnjo de don, hɔrɔnjo tɛ. O jɔnjo, o de yɛlɛmara ko jɔnjɔn, da la yɛlɛma bolo walima da teliya bolo. A bɛ fɔ o de ma ko jɔnjo. Ɔ o drapeau dɛ, o de kɛra kunnawolo. Dugu min taara ka dugu min cira, o masakɛ ka guloki, o de tun bɛ kɛ drapeau ye. A tun bɛ fɔ o de ma ko jɔnjo. Nka ko jɔnjɔn in ko hɔrɔnya bɛrɛ, o de y'a to i mana jamana o jamana ye, ni jamana in hɔrɔnyara, i bɛ taa sɔrɔ jɔnjɔn b'a bolo. Nka jɔnjo de don. Jɔnjɔn in ko hɔrɔnya bɛrɛ. Avec les époques modernes, o perception yɛlɛmara. Nka o kɔfɛ ko farafinna ni an faso Mali, farafinna n'an faso Mali, farafinna n'an faso Mali, ko kɛlɛ in ko kelenya kɛlɛ, kɛlɛ in ko kelenya kɛlɛ. Kɛlɛ in, an bɛ kɛlɛ min na, kɛlɛ in tɛ fara-farali kɛlɛ ye dɛ. N'an ma fara ɲɔgɔn kan, a ti ɲɛ. Ko kɛlɛ in, anw bɛ kɛlɛ min na dɛ, ko kɛlɛ in ko de ko kelenya kɛlɛ. Jɔnjɔn min b'an bolo, jɔnjɔn in ko de ko hɔrɔnya bɛrɛ, tilennenya bɛrɛ, hɔrɔnya bɛrɛ, kanuɲɔgɔnya bɛrɛ, bɛrɛ bɛrɛ maninkakan na. Bere tɛ dɛ, c'est pas le bâton. Hɔrɔnya bɛrɛ. Jɔnjɔn in ko hɔrɔnya bɛrɛ, kɛlɛ in ko kelenya kɛlɛ. A bɛ laban ni min ye, ko n Mali tile bɛ bi, Mali tile bɛ yen bi, Mali bɛ yɔrɔ min na bi, anw ka bi tile la, Mali in bɛ yen. Wa n Mali tile bɛ sini. O b'a yira k'a fɔ sini fɛnɛ anw bɛna Mali in ye, an bɛna Mali in to an denw bolo. Ko jigiya forow funtira. Ka funti, o de ye ka poyi ka bɔ dugukolo jukɔrɔ. A b'i n'a fɔ ni anw ye jigiya de dan, a falenna an bolo, a funtira. Ko jigiya forow funtira, jigiya falenna fan bɛɛ fɛ, jigiya forow funtira. Ko kayira, ɔ kayira o ye hɛrɛ de ye, o bɛ hɛrɛ de kofɔ. Kayira ye a arabukan, bawo bamanankan na daɲɛ surun de don. Daɲɛ surun ye daɲɛ de ye, daɲɛ min minɛna kan wɛrɛ bolo, n'an y'a sigan kan wɛrɛ fɛ, sigan de don. Kayira, arabu ko ko khayran, khayran, khayru, anna li khayra, anna li khayru, je ne sais pas comment ils disent ça, walima anna bi khayru. Donc o bɛɛ bɛ hɛrɛ de kofɔ. Hɛrɛ bɛ na, o hɛrɛ in dɛ, anw de ko ma ko kayira. Jigiya forow funtira, ko kayira, ko denw hakili latigɛra pewu pewu, mɔgɔ si hakili ɲagaminen tɛ bilen. Wa anw ka Mali fasa filɛ nin ye, mɔgɔw k'a da, u k'a da ka tilen. Bawo n'u y'a ta ɲɔgɔn fɛ, n'u ma ta ɲɔgɔn fɛ, n'i y'u bila drapeau kɔrɔ, a bɛ kɛ maloyana ko ye. O de y'a to tulonkɛ fɛn tɛ. Wa dɔnkili min don, jamana ka kelenya a gulonnen don nin dɔnkili in de la. Wa n'aw ye dɔnkili in da ka fɔ ɲɔgɔn kɔ, o b'a yira k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ kumakan fɔlen don ɲɔgɔn kɔ. O la dɔnkili dayɔrɔ la, jɔnjɔn yɛlɛnyɔrɔ n'a jiginyɔrɔ la, mɔgɔ si man ka taa ka si to, mɔgɔ si kan man ka yɛlɛn si ta sanfɛ, mɔgɔ si da man ka teliya ni si ta ye. Aw kan ka ta ɲɔgɔn fɛ ka bila ɲɔgɔn fɛ.